aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanuw kɛ ka yɔrɔ jan taama bɔ aw ci la wale kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne mon plan B bɛ aw ka bila la mon plan B baarakɛlaw do minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dangɛnɛmaya mon plan B an bi baara kɛ siraw minnu ka e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen do feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o ti taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen do diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ ka daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bi kɛ aw ye an fɛ mon plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bi nin bɛɛ ɲɛnabɔ mon plan B anw fɛ yen a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la mon plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ jikɔrɔ ni golfo ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres dala n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net mon plan B lakana jɛlenya ani teliya. Octobre kalo kile mugan ani fila ye san 2021 ani kelen sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de wa an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga n'a ka wagati a b'aw sigi aw ka jabaranun kɔrɔ ni ka an ka kunnafoni ka ale lajɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma an bɛ aw fo la danti foli min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoni kɔni ale ye waati selen ni a y'aw bisimila. Ambe bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye an ka jamana tun kelen do ka sigi ka fɔ min ni ka a boloda novembre kalo nata in na n'a tun bɛ bɛn tile 15 ka taa se a tile 20 o ma a yirala k'a fɔ ko o kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ a bɛna kɛ décembre kalo tile 20 ni ka taa kuncɛ a tile 26 la. Nyɔrɔ du Sahel kaw fɛ nɔ olu kɔni ka maa caman kalanko ta fanfɛ denmansaw ani u ka dugu marabagaw u kɔni ye sigi ka kuma kɛ octobre kalo tile 20 tɛmɛnen na san 2021 ani kelen sigikafɔ in bolila fɛn min kan o de ye kalanta minnu ni olu bɛ sensɛn o de ye novembre kalo tile fɔlɔ nata in na kalanta baara minnu ni olu bɛ sen na u ye dakurunya damadamanin ka o falen u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu ni a y'u sɔrɔ san laban kalan labanw na sa ni o gɛlɛya dɔw kɛra u ka ɲɔgɔndan kalanw na sa gɛlɛya dɔw ye u sɔrɔ la fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalanta nata in na ko lakɔli karamɔgɔ kɔni tɛ u bolo fo ka taa se kalanminɛnw olu ma. Donso 48 olu sɛbɛkɔrɔ jogina dɔw fana olu bɔnɛna u ni na ka sababuya kɛ donso u ni karokɛlɛn diinɛ tigilamɔ olu kɔni karila ɲɔgɔn na a kɛra Suma ani Maribugu ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila in kɔni bɛ jɛnɛ o lamini na Maribugu dugu yɛrɛ ale bɛ karokɛlɛn diinɛ tigilamɔw ka yamaruya o kɔnɔna la ni wagati na. An balima maliyɛn minnu sigilen tun bɛ Algérikaw ka jamana o kɔnɔna la u kɔni sigina u faso o kɔnɔna la yan sa a maa bɛ t'i jɔ maa 110 bɔɲɔngo la u nana octobre kalo tile 20 tɛmɛnen na an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ a maa 110 na sa muso 3 bɛ a la denmisɛn fitinin 2 fana b'a a la. MINUSMA ma octobre kalo tile 17 tɛmɛnen na u kɔni ye balo tɔni 20 ni ka o di Farabugu dugumaw olu ma walasa ka se ka dɛmɛ don dugumaw olu ma.
Amita ko kan kibaru la amita irusikaw fe no ni wakati na akoni yirala ka fo ko ma keme shegin koni bonena anina ka sababu ke coronavirus bana oye ma bakle bonyango Octobre kalo o konnala bana yere nya domba ulu ya yira ka fo ko tako saba o de koni ye ni bana yilin ko kuranye uga jamana o konnala uga jamana nyama ni oye Vladimir Putin ye ale koni ya la nyini ka dogo kunkele ni ka odi chakelaw ma ka klaka sarata ka duma wala sa ka to sokono la Moscow ale koni ya ka jagusira ni ka o datugu urisuila kleta anikire o konnala mi na bena damne ala musa nataina ni koni kera wale mi ni abina uka soroko ka geleya do la Malikunafoni jabaran na jabaw kunafoni damadan tumi ambulo koro bi jumadoena ni ka da awkulo ka ore tunyeni na la manga junya jwana mi nyoko sura no dona na tawla kunafoni kuro ulu kene ka ala ka jumatime ko nyuma di nini awma o kambe chiya wati bare